Pela jelela mimma jamana to soro ko kana ta to soro ya rabbi ala ka kene do ko yumma ka cer ko yumma na fuli ke karamo na kan ba bela asabu ala sabu lillahi rabbil alamin am yalla tanuka ala walin mando ala min sanaka bi chuno nyana mali jira auna ko fa man karamo fu kana ba ci manna musuma pela jelefu mo sira ya hera la ka pela jezi hera la ala kene sigi hera la ala ka wuli hera la o kɔfɛ mi fɛ ka daburu ɲɛ fila foli kɛ an karamɔgɔ la sabu mi to k'o fɔ n ka kuma kɔnɔ n ko karamɔgɔ ye anw ka bulonnala ko ye n'a dora ka so ka datugu o bɛ n'a fɔ datugu n ye ba ɲɔgɔnna lamini da la mɛ fɔ ka taa ka juguya bɛɛ ye jumadon an kɔrɔ an ye waajuli min kɛ yan mɛ ye tɛmɛlen ye a y'a sɔrɔ an bɛ degun min kɔnɔ ala dɔrɔn de b'a dɔn an ye waajuli kɛ k'a ban a y'a sɔrɔ ne hakili bɛ waajuli yɔrɔ la hakili bɛ karamɔgɔ ka so la sabu a y'a sɔrɔ farigantɔ dɔ bɛ n bolo a degulen don kojugu tile 6 a ti kuma n balima don ka bɔ fɔ dugu wɛrɛ la ka na an taara karamɔgɔ fɛ yen ala ni karamɔgɔ ka cɛsiri fɛ fɔ ka waajuli tan ta dɔɔni n m'o fɔ kuma caman c'est-à-dire karamɔgɔ bɛ dabali jugu dɔgɔya k'u fɔ k'a bɔ kɔfɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ tɔɔrɔ o fɔli la c'est que ye dabali jugukɛla dɔ de ye sinon a man k'i tɔɔrɔ ni dabali jugu ka mɔgɔ sɔrɔ diɲɛ don o don i b'a dɔn karamɔgɔ ye ka mun fɔ wulibali de don ne dɔw dɔ in don hali bi n ma se k'a fɔ n ka nin ci n ma se k'a fɔ n ka nin ci fɔlɔ tellement que fɛrɛgantɔ in sɛgɛnna ka se degré min ma ka se k'a ta nin lahara la a balana kojugu n ma se ka n ka nin ci tile 6 a ti kuma ka dɔrɔnso kɛ ne balimamuso ye wele téléphone la a bɛ cogo di n k'u ka makɔnɔ kɔfɛ n b'u wele k'u jaabi n y'u wele alamisa su fɛ juma wulada fɛ a ye na nin muso in ni ala sɔnna n'a nana n'a kɛra mun ye a ti bali aw yɛrɛ la
tile wora tipma ati foi borni shubawte ka biedo I disiro ka do karo ka do nero kuma chogoti do to se ko fragere karamo e mufo ani alache karana wo do don wa ala de bo don tato ay musu ngure me ka to mi ngala sadia ka do musu ngure mo ka chama manga ba ani ngure chama manga wallahi an kunda ngo musu mi kuma ado me ayaka keta o ke ka kala welu ke forma to bile ay ala wele don akida ya mita kana to ko fakashino annana kana wajuli ke 2h 3h musu mana foka wuli ka fitri sergita ayerenye ka seli akasro ka sadam sare bawade ninda kuma janyere ninye juma do apme kunu ukara sisa wala wazo wa damen la hala tse kalama hala kunte se shi moto ji ko fa yira fa mu ga shi akofe kuma ba ka cha kuma kundala ma tike ka shurunya urge kuma lo ko kuma so on wele tse ka se ka mo da na ba wole tse ka ne so foi ta mulu me on jigi de kai ne ko bala so ay muso ndla kana jigi bauna fe wanda mulu me jigi bauna wallahi a joron jigi goro muso yimma na kata asele o maso gafu sabu ka tipma ani mun na luku ka fu ka pmana fa ka balawro ame karamo fo ala ka chini kan la ko nyuma danam ala ka na deme ala ka na korota kena bono ko misiri da salli ala rasul sare assalamu alaikum ye karamo jatigila ko ka nukai ka fulike duno na bala pere jelela furusira munumia kan shira munumia sinyo shira munumia no ko karamo jatigila ko be fulike pere jelela ben che irenye wikla ka hagato ni jama fe ko bela jelegi hakli sigi ka karamo ka wajuli lamme pour que abse ka famuya téléphone mona ke mo min kun iki hakli to ka téléphone na kuma shama mona ke mo min kono ki ka kuma shama bla ka tane ay pour que karamo ka kuma ka famuya hagato be korforo ami korfo bla yoro na nuket se kuma la kusebe wala an lera hera ala ka jura heda waje ani musu demisen to wala ko ka karamo ko ka barkata karamo ko ini jadi fo ko ti sara so isara wa ala ni nima seri fu marani hydra basane no basane ni ali e basane nima nyoro be ni ali ni wasara nima Mamadou Konate ni nana dugo ke ali fa be min ali sara tamolo ala ki sara ini kena laban wonyuma ala ka dani cilame belejele ala ka cilame korota dugu dem sara ga nyogo mene moro mo mara dugu ro la ka bo dugu kono kana ambe be fo ka pole nyando karamo se wala se ko ala kala kene si herlo ala ha ul herlo amina ba bela jele fu karangara nyana mi fu la se karamo na ga de ma ya bela jele mo su to wala nga sana nga karamo fo amba ba fu ka fa fu besigina ango te ngo karamo ba a hakili la tiale sala ala fiale sala aji tiale masa ka so ga ay mo ga min bangi an ve du golu sanfe ay al-islam ya duguna na tiya ba buru de banga ay al-islam ya duguna ni ba buru de bangi an ve islam ya ko ga an ba fola ka barigada ka walin mondo al-sala ka tiade me ala ka ngade mbawu jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ame foli ke na ba bela jelela mo yere se ame foli ke bela jelela ya rabbi ala ka nyinanta no ara jogo mina ala ka samare ta yira na de ala ka karamgo me angoro ala ka me angoro nyemgo nyimai ame na ba bela jelefu ala ka shu here di ambela jelema ala ka laba nyima da ambela jelema ala ka samare ya ala ka yira kitira ala ka yira kene tiala samin de nyina ga jego ke rabbi ala ka mbe kuna dia ala ka mbe labanya kira ka no so bidolo no solla rasuli na bani chama mtma mpela jeni kramo ale ni sera fo mane ba fonga ba boyro ale amfe parce que abamso otaba wala yere ka du kono ma du ba kono nana
mɛ furu tɛ fila ni jura ni ɲɔgɔn cɛ sababu de ye a kɛ a furu dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ la mɛ bamuso ale bamuso tɛ to bi bon min fana kɛra sababu ye fana n'o furula u ka filadugu nin na o fana tɛ so bi mɔkɛ mɛ min ye anw ni alu ɲɛ kɛ kelen ye k'an kɛ k'a ko la dɔn k'a sɔrɔ an b'a ka wagili kumaw mɛn kasɛtiw la ani arajow na o sɔrɔla a balimamuso fɛ u b'a fɔ ma ko awa a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Bakɔrɔdimi o ye mɔkɛ o kɛra sababu ye ka wajibi diyagoya n'o tɛ ni ale yɛrɛ bɛ taa an bamuso fɛ ka taa si u bɛ si baro la u bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ bi diɲɛ ko bɛɛ kɛ wala ka adamadenya kuma bɛɛ fɔ ninnu cɛ la ala nana ka an bamuso ka kalifa minɛ na mɛ o bɛɛ kɔfɛ hali sini sɔgɔma an ka adamadenya a ma se k'o sira bila wa a b'an fɛ su ni tile a b'an fɛ su ni tile a kɛra o la sababu ye ka alu sama diyagoya fo ka taa aw fɛ yen u bɛ bɔ u fɛ yen don min k'u bɛ taa an fɛ yen k'u bɛ taa k'u bɛ sera k'u ale ka daji kuru fila fɔ an ɲɛna u taara kuma sagoya don dugutigi la ka tila ka taa kuma sagoya don alimami na ne yɛrɛ kɔrɔkɛ bɛ balo la mɛ bi an filɛ yɔrɔ min na ne y'a dɔn batigi cɛ kɔrɔkɛ da ɲɛna komi ne ye mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ ma nin ye i bɛ se ka ne dɔn kɔfɛ ka kɛlɛ ka yɛrɛ yɛrɛ la kɛnɛ kan k'a fɔ ko nin ye ne ye ni karisa ye o kɛnɛ man ca mɛ n'a sera yɔrɔ dɔ ma n b'a f'i ɲɛna ko ne de ye nin ye o ye k'a sɔrɔ an ye ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ n tɛna kuma jɛnya kuma fɔbaga ka ca n'o tɛ ne bɛ taa olu ka wajuli caman kɛnɛ kan kuma bɛ di ne ma ne tɛ se ka yɛrɛ yɛrɛ ne tɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko tilema ha bɛ yen ale taara an fɛ k'a ɲini k'a bɛ wajuli kɛ u ye a kuma ŋunu kuma k'a kun kuma caya ne karamɔgɔ ne kɔrɔkɛ a karamɔgɔkɛ tun ye alimɛlɛkaw ye alimɛkɔrɔba min banna u nana kuma caya caya sa ka kuma caya caya ne ko sa n ko ayiwa n'a ma ɲa min kɔfɛ an b'a kɛ ten kɛ yɔrɔ dan tɛ an ka taa misiri da yan yanni ka taa an ka taa yɔrɔ in na an yɛrɛ ka dakɔrɔ la a y'a kɛ an ka wajuli kɛ yen an y'a ko sama cogo cogo a ma se ka yɔrɔ bɛɛ parce que ne kɔrɔkɛ o karamɔgɔlaka ninnu o nana siran tɛ dɔwɛrɛ ye ni ko man k'ale kanu ye olu kanu ye n'ale ko k'a b'a kɛ a bɛ kɛ komi tɔgɔ ɲini bɛ yɛrɛ yira bon kɛlen kɔfɛ n'a y'o tɛmɛna fana kungo bɛ bila ale da la a taalen kɔfɛ a kungo dɛ a bɛ ale sɔrɔ yen ale sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ siran o ɲɛ minɛ ne ko y'a can an ka wajuli kɛ an tɛ taa misiri da la an tɛ taa jamajɛli yɔrɔ la an ka dahɔrɔla min filɛ an b'a kɛ yen de maa tɛ kɛ foyi yɛrɛ kɔ jɔnni fana tɛ kɛ foyi la ka tɛmɛ ala kan a bɛ se ka kɛ caman b'a fɔ a can an ka kɛ o ta b'a hakili la n'o tɛ ne y'a fɔ ne ni ala tala cɛman yɔrɔ bila ala ka haramu ka sababu kɛ sababu min ɲini ni ale fana an ye yira ɲɔgɔn na ka laɲini fana kɛ k'an ka wajuli ka daji k'u fila f'a ɲɛna n t'a kuma taa wajuli kɛ ma ka taa yɔrɔ yira dɔrɔn ka foli kɛ an na a ka se k'a dɔn k'a fɔ a ba bɔ yɔrɔ de ye an ye n'a fɔra k'a ka daji k'u fila fɔ n'o taara kɛ gɛlɛya ye mun gɛlɛya b'o la gɛlɛya t'o la o man ka kɛ gɛlɛya dɛ ka sira saya ye ka sira toli ɲɛ non sago fila tɛ kɛ o n sara salo n bɛ sa ɲinan n t'o mɛn mɔgɔ si la kuma man di ne ye dɛ ni ne yɛrɛ ko n bɛ taa ɲɛfɛ ne bɛ taa ɲɛfɛ de n bɛ taa sira kelen na n bɛ segin sira kelen fɛ walahi ka haramu tako filanan ala nana n'o sababu ye o mɛna ka hɛti la ne da man kan ka s'o ma parce que diɲɛ bɛɛ b'a mɛn ne ko n b'o fɔ o ye y'a fɔ nafigiya ne tɛ sa ne tɛ kuma fɔ ko fila la sabu ne tun bɛ kuma fɔ cogo min na ne bɛ se ka hali ni faama kuma don n'a ma bɛn a nɔgɔya sababu ma ala k'i tɛgɛ la faamaw de bɛ min kɛ o b'o kɛ jɔn si t'o la mais n'i y'a fɔ a fɔcogo la tubabu b'a fɔ ko la tolérance tolérance tɛ dɔwɛrɛ ye o ko bɛ i sɔrɔ n'a y'i sɔrɔ cogo min na a fɔ o fɔcogo la ko dɔ bɛ mɔgɔ sɔrɔ i ka laɲini tɛ i seko tɛ kɛcogo de b'a kɛ donc kuma ka ca ne kuma bila yan n'i y'a ye nin kɛnɛ kan ne tɔgɔ Yaya Tarawele ka bɔ Kilakuma n'i y'a ye kɛnɛ kan yan sini na sababu de y'a kɛ dɔnkoya min bɛ ni ale cɛ n tɛmɛna o nɔgɔya nɔfɛ maa si minnu fana b'a nɔfɛ mɔgɔw b'a nɔfɛ ale bɛ ne bɛ ala kira fana ye ani dɔnbaya ni bɛlɛmaya sira ye n'o tɛ kungo min bɛ ne yɛrɛ dara bi ala de b'a dɔn donc n bɛ kuma bila yan n tɛna taa yɔrɔ jan ka hakili kɛ ale fɛ hali bi ala ka ni karamɔgɔ ka jɛ ala k'a barika ale fuwangaw olu jɛ ala k'a barika ala ka sini kaliya d'an ma ala ka laban ko ɲuman d'an ma bɛɛ donna ko ɲuman ala ka kɛ ko ɲuman ala ka kisi ala ka na kana
b'a bɛɛ lajɛlen la ka kɛnɛ sigibaaw fo k'u barikada ka tila k'an karamɔgɔ fo k'a barikada u ka cɛ ana muso denmisɛnnin ma wakɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni su ne y'Abulayi Kulubali n gara Numugu la komi su in na kuma man ca Badara ale yɛrɛ ko tɛ se kuma caman na sadi ne y'ale kɔni sigilen ye wajibi tabali la dɔrɔn i hakili bɛ jigin Aidara ka Tijani de la walayi n'o tɛ tugu ale la foyi kama ni Tijani tɛ Ala b'a dɔn salamu aleykum ne y'a jara ka bɔ Sambu kɔrɔ an ka foli bɛ nafa cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen bɛ su aw bisimila fɛn ma na ta sɔrɔ a kɔnɔ a tɛ se ma fila sɔrɔ ala ka su yɛrɛ. ne Seydou Sangare ka bɔ Wɔlɔmi an bɛ karamɔgɔ fo k'a barika da diɲɛ jigi lahara jigi karamɔgɔ don an jigi kɔrɔ ala ka don an bɛɛ lajɛlen jigi ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ala ka kɛnɛ sigi hɛrɛ la ka wuli hɛrɛ la ala ma fɛn min kɛ mɔgɔw natɔ sɔrɔ ka mɔgɔw tatɔ sɔrɔ sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulilayi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɛnɛ in sanfɛ ne ye kɛnɛba ye an bɛ dugawu kɛ nabaw ye fɛn o fɛn ma min natɔ sɔrɔ o kana o tatɔ sɔrɔ an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ma ko aw bisimila kɛnɛ kan an ye karamɔgɔ min sigilen la nin jamaba in de ko karamɔgɔ maa si ma tugu karamɔgɔ kɔ a ka jɛnya kama maa si ma tugu a kɔ a ka jɛnya kama bɛɛ ko a jogo mun y'an dugu karamɔgɔ kɔ a jogo ka ɲi an ta ye o de ye an dugu a kɔ o la an bɛ dugawu kɛ ala ka hakilina ɲuman ala k'o di an ma ala k'an dusukun ala k'o sanuya ala ka kɛnɛ ala k'a sigi hɛrɛ la ala k'a wuli hɛrɛ la. bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ ni ce i ka kɔnɔna jɛlenya na kalandenw ka folikan don ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ko karamɔgɔ ye kalandenw ladon ni tiɲɛ ye a ma nɛgɛ tile kelen ka foli k'a la anw n'a ɲɔgɔnna caman olu jɛna o jogo juguw kɔ karamɔgɔ ka wajulu sanumaw kama k'a sɔrɔ u ni karamɔgɔ yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fiyewu o b'a yira na k'a fɔ tiɲɛ na a ye baara min daminɛ a ye layidu min ta ani ala cɛ a bɛ ka dafa walahi karamɔgɔ ka wajulu kama dɔw tun bɛ jogo jugu dɔw la olu jɛn'o kɔ ni karamɔgɔ ka tiɲɛ jalanfɔ ye k'a sɔrɔ a ma nata mɔgɔ la kalanden bɛ karamɔgɔ nɔfɛ a m'aw nɛgɛ adamadenya na a m'aw nɛgɛ diinɛ sira kan a ma nɛgɛ mɔgɔya sira kan a ko n bɛ tiɲɛ fɔ aw ye aw k'a dɔn walahi ne ni aw jɛra tiɲɛ de la wa fana n bɛ tiɲɛ fɔ aw ye karamɔgɔ min ma sɔn fiyewu ka anw to fili la k'anw nɛgɛ a kan an b'a fo walahi a ma nata anw na fiyewu anw dɔrɔn tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ma nata faamana diɲɛ kɔnɔ k'a yira aw la k'a fɔ o cɛ de b'an bolo bi kɛnɛ kan a nege bɛ maa caman na karamɔgɔ ka don i fɛ yen mɛ a tɛ don bɛɛ fɛ yen mɔgɔ min n'i ye karamɔgɔ sɔrɔ i ka du kɔnɔ fɛn dɔ b'i ka du kɔnɔ hali i t'o kalama walima karamɔgɔ ɲɛ bɛ fɛn dɔ la e tɛ min kalama silamɛw cɛba b'anw bolo walahi ni ne ye diinɛ bamuru ta ka don togodaw la ka don burusiw kɔnɔ ka don diɲɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a donna a bɛ se ka faga yen ko ne mago t'o la ala kira n'a ka sayabɔ ye kɛlɛ kɛ cogo min na ne kun t'a kɛnɛ kan mɛ ne na se k'o kan o n'a yira ala la o na kɛ kuma bɛɛ fɛn ye ne ni n balimaw ni silamɛden bɛɛ lajɛlen lahara donna Cheikh Ali Badara Sangare. bawa ka latigɛ karamɔgɔ Ali min tɔgɔ jugu bi bɔ a kɔfɛ ni n'a ye ɲɔgɔn ye i b'i su la ye karamɔgɔ salamu aleykum aw bɛ kɛ dɛ walahi u b'i nɛni kɔfɛ nka ni e ni cɛw ye ɲɔgɔn ye u b'u tɔn suli e k'i bonya foyi m'o se ma ala ye sira min bɛ e dusukun na jogo ɲuman min bɛ e dusukun na o de y'a se ma Sangare e ni cɛ si tɛ kelen dugukolo kɔ kan karamɔgɔ u y'a ye k'a fɔ ko e ka nin turunɛ ba in ko wari ko don walima ko muso ko don a jugu ye jateminɛ kɛ ko n'a ye san hakɛ dɔ kɛ tan ko a n'a dabila nin ye san 20 ni kɔ ye e bɛ burusiw kɔnɔ togodaw la a ma dabila o siranna hakilimaw ko nin cɛ nin ta in nin ye ala ko ye an ka segin an kɔ mɛ dɔw ko ayi an t'a dabila koyi fo an ka karamɔgɔ yɛrɛ ɲini k'a ɲɛdɔn i tɛ se ala dɔrɔn de b'a ɲɛdɔn mɔgɔw tɛ se walahi ala ka tiɲɛ dɛmɛ i bɛ baara min na diɲɛ kɔnɔ maaw ɲɛ b'a la
maliyati mɔgɔ dɛmɛ fiyewu fo k'i yɛlɛlen sanfɛ o la nafigiw ni jikɛ kolon kɔnɔw ka susu olu bɛ sɔrɔ ka gɛrɛ de mais an bɛ duguma tuma min na karamɔgɔ bɛ tɔɔrɔ minnu na o t'i ye fiyewu walahi degun min bɛ anw ka diinɛ in kɔnɔ an ka minɛnkow don karamɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔw sɔrɔ karamɔgɔ cɛman ye moto ka turu ne na buruju kɔnɔ tugun o ma silamɛw bɛ min mɔgɔ minnu ko bɛ ala fɛ ko an ka diinɛ dɛmɛ aw bɛ min nafolo bɛ aw bolo a y'a to a bolo k'a sɔrɔ ala ka tiɲɛ yɛrɛ mɔgɔ min bɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye diɲɛ kɔnɔ bi nin wagati in na karamɔgɔ ale don n'an sera ala fɛ ala b'aw ɲininka dɛ nafolo min bɛ bolo y'a di jeliw ma nka cɛ min bɛ ka diinɛ ɲɛfɔ k'a sɔrɔ a ma nata mɔgɔ la ala sa silamɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ hali bi nka an ma se mɔgɔ ka wari ma dɛ n'i y'a dɔn ko i kan ka karamɔgɔ dɛmɛ a dɛmɛ n'i b'a dɔn i k'a dɛmɛ a dɛmɛ n'o tɛ karamɔgɔ dɛmɛlen don ala fɛ hali ni mɔgɔ ma dɛmɛ wa mɔgɔw b'a ye salamu aleykum wa rahmatulah. Bahawa bismillah Bahawa de bismillah wallahi a barika ye yɛlɛmani janyo la yɛlɛmani janyo do an dala sɔrɔ sɔrɔsiw kɛmɛ ka sira minɛ mobili min b'a yɔrɔ la a bɛ mobili 50 bɔ sɔrɔsi dɔw ka marifa da ɲɛsin bɛ kɔrɔ fɛ dɔw ka marifa da ɲɛsin bɛ tilebi fɛ dɔw ta ɲɛsin bɛ yan fɛ olu t'u kɔfilɛ dɔw ɲɛsin bɛ yan fɛ olu t'u kɔfilɛ Badaraman de e natɔ n k'u ye marifa jɔ e la k'e ka fɛɛrɛ minɛ e ye fɛɛrɛ minɛ k'i jɔ u ye sɔrɔsikɛ cɛ 2 bila k'a ye taa karamɔgɔkɛ ɲininka u selen wa sɔrɔ ko Balilimu Alamudu wa sɔrɔ ko Hayidara ɲɛdɔwɛrɛ don wa sɔrɔ ko Dina Bamuru tigi don k'u kɛ mɔ k'e n'olu bɛɛ ka faso ɲɛli la k'i ka taa faso dilan yɛlɛmani o kɛra e ye Badaraman de bisimila tafadali tɛmɛ n'a ye silamɛw a bɛ ka ɲɔw siri an bɛ fatiha ta ni ka baara daminɛ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا صراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين silamɛw an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la آمين saa hɛrɛ ala k'a d'an ma آمين saa tɔɔrɔ n'a balo ala ka don an n'a cɛ آمين jamana in ye mali ye ala ka mali kisi آمين jamana in ala k'a kolo suma آمين jamanadenw ala k'an niw kɛnɛya آمين ala ka bɛn sabati jamana in kɔnɔ آمين mɔgɔ jugu minnu m'an da la ala de b'u yɔrɔ dɔn yarabi ala k'u gundo bɔrɔtɔ an ye آمين ala k'u lebu an ye آمين ala k'u dɛsɛ آمين u dɛmɛba bi yɔrɔ o yɔrɔ ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ آمين ala kɛra bonya kama آمين su n'a yɛrɛ kama آمين aw silamɛ jamakulu ɲɛda sanuma kama آمين sɔli ala mustafa n'an bɔra yen nin ye bamu bilalen an senkɔrɔ an bɛ tɛmɛ nazara kalo tile 7 saa kalo 8 saa 2022 sangare o don ka bɛn ashura n'o ye jɔminɛ kalo
o kile kɔnɔntɔn k'a dugujɛ taa la ka bɛn alakira ka hijira sankura sa 1444 ba hawadi an furakɛ an bɛ mali jamana kɔnɔ an bɛ baningo an bɛ joyila an bɛ fugan wallahi sangare su in na ala ka latigɛ de y'an se an ka so yan n'o tɛ asura a bɛ san dama dama bɔ a b'a ye an b'a kɛ joyila ekɔli bɛ kɛrɛfɛ ba hawadi hɛrɛ tiɲɛ nka su in na walima ɲinanzan in jamana gɛlɛya bonyana jamana tɔɔrɔ bonyana jamana ɲɛni bonyana galibi don ka wara a tɛ dɔgɔkun kelen tɛmɛ fɔlɔ an kun bɛ wajuli la yan wallahi wajuli laban yɔrɔ ne y'a fɔ aw ye n ko mɔgɔ juguw b'an fɛ joli la yan ba hawadi ye ni fɔ dɛrɛ o y'a sɔrɔ marifatigi ma se an fɛ yan o kɔfɛ marifatigiw nana ko mɔgɔ jugu bɛ yan ne y'a fɔ aw ye n ko telefɔni feerelanin ninnu u ko k'olu ye indonésikaw ye n ko ne dan d'u la n ko depuis san 2017 ne ye nin fɔ wajuli la n ko ne ma sɔn ba hawadi an furakɛ n ko nin telefɔni feerelaw u bɔra jamana min kɔnɔ ka na u ka avion transport yɛrɛ a n'o visaw a n'o billet a n'a passeport u ka telefɔni bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u tɛ se ka maa kelen da olu kɛn bɛ ka jamana fa mali bamakɔ o don u ka faaba tun ye 20 mars balonantɛrɛ kɛrɛfɛla ye u nana bamakɔ fa tewu ne bɛ ka n ka kuma an ma jate f'u nana mali duguba bɛɛ la f'u nana joyila yan a tɛgɛ telefɔni den fila bɛ dɔw bolo saki d'a m'o kɔ la a bɛɛ tɛ jɛman ye mais peut-être kunsigiw tɛ kelen ye nka a dɔw ye jɛman ye a bɛ telefɔni minɛ a tɛgɛ la n'i y'a ɲininka ko joli don a bɛ se k'a fɔ sisan ko nin telefɔni ye 270 ye mais ni kuranɛ cɛ n'i ko a ma ko 1500 b'i bolo a b'a fɔ wari di a lajɛ sisan n'a y'a sɔrɔ ni feerekɛla don o lahara koya o kalan koya n k'o bɛ kɛnɛjala kan mais mali fanga y'a da de ninnu kan k'u ye k'u to yen an y'a fɔ dɔɔni tigɛra la u m'a lamɛn bi an dɛsɛlen filɛ ka sunɔgɔ an ka so bi hali an ka butigiw sɔrɔli kɛra baara ye ni vendeur y'i sɔrɔ dɔrɔn i b'i minɛ mais anw y'a fɔ don min n'a kun bɛ na an filɛ terrain min kan an tɛ se yan ne ko jamana faamaw ma n ko ninnu na mɛ an ka kan kalan k'an ka faama sigiyɔrɔw dɔn k'an ka gundo dɔn k'an ka fa dɔn n'u tilara baara la san kɔnɔntɔn san tan n k'u bɛ ni kasara ye bolo tɛ se ka kunbɛn dɛ an y'a fɔ k'a fɔ anw ma jate foyi ye ko gɛlɛya b'anw na parce que n'i ye kuma gɛlɛn fɔ dɔrɔn ko fantanya b'a tigi la wa fantanya b'anw na nka an b'an yɛrɛ fɛ o tuma ne y'a fɔ e ye sisan n natɔ an ka dugu la faama ye ne minɛ ne bɛ kare kɔnɔ u nana ni marifa ye ko an ka pièce yira se kelen ne ma ne ko faama ma n ko faama ne bɛ fɛ ka e ɲininka o dakuru in kelen na n ko carte d'identité bɛ n kun e mago kan ka jɔ gafe o gafe la a bɛɛ bɛ ne kun n ka question kelen e bɛ ka o ɲininka ko carte d'identité o n ko cɛnin jɛmani minnu dɛmɛ tɛmɛna e la yan o carte d'identité maliyɛn kun b'o kun wa walima carte ɲinɛ kun b'o kun wa jaabi ma sɔrɔ o la o i ni kuranɛ cɛ mɔgɔ dɔ k'a jɔ anw fɛ yan ko pièce
hali ni mana fama kan a do ni banu kai wallahi hali foi ti ko kan ido pièce tinku fama kan gi yininga e bora mini bitamini pièce tangu mora masigi mita joila e bita joli ve joila ne bita joila kamane do be ko ali wajuri kala do lubuka to fe o na ara ko ya hali pièce tinku mo pièce re mais ay foi te minu ayamoru mais anyere faso kono vieti de carte d'identité de carte nina de anni bini gatike ani ko moto de doyema wallahi o bini kan fa mais mo jugo ma ve foi truku mani fala atala je ani au blay anyere de kama fama fala famu kwa sadiri yoro be fango lu nyefo nyona kana bli kun la ko mali fanga bi se ka mugu ci la quoi Allah o de tese ka ke a tese ka ke na kera duro abi fo de ma ko or shije or shije o de ye kebali kebe mali fanga ka marfa aka teni aka sabara an wo shije de do sare ana embu ananga taxi ananga vietu olu de bi ke ka marfa sa kadi an fauma an dogonuma an koroma an duma ko aw kanin fani ndo ani dana daka akana ye bela akadu awla aw ka marfa mine ni mo jugu na bianga o fa bilbili kana to ka samo de kele wa o duma te an yare no nyonje ya do kulo ka gere do kulo ka gere do bibi do ka kana mu ci o tigila de marfa ke go baka bala ike negeni do atigala ka baka bala pour ga ka se ga dabla mini wala mo na ko bi na va yaro kan va fe de ko fa wala mai ka fa sangare bawa galla tige no wala mo na mali kono sangare wala mo na joela fa mama fa ma fa bubulo anga embo bisara taxi bisara ni so bisara ve kana ye anyere foso dum tese kana moto takata na sasula bilbili ala jabari ni ri fodro ini ma fara beka kan me famo chemi me ka kuma badala lo ni yebe mina on kabure kaso tefiu parce que ni ri mine ibi doni ne kaso kono dabola kaburu fle al fletri tala janguda abarati kalale famo na jule fabi anzeno sero ko ni mayere me ketu tala parce que ni mi jamana diw ne jagala fama la fo no wi fama an jabi tigani mais nanu ye kam ka nyonga ta aban dige ulayre ni nu nana nu ko pa e ma biaw ka mulo sikati mila ya wadi ni mayere mais ni ma kebi fere fo tala on na juila fabi ko mo dugu be wallahi we ya fo kuna fo na ko mo jemani vlam na bilbili ayo mo jemani nunu na no bitaji ni misiru kono bursono dula bitaji ki dugu ka ko lu kuro nyame ku na me fere kala etidaji ki sugu kono fe bitaji ki dugu ka atuma ina me bala fo de lawa ayo ina me waju de lawa ina me politique ko de lawa isi ko dugu fe pour que ka dugu guno so wadi dugutigi fana b'u bisimila o t'a kalama yɛrɛ parce que mɔgɔ tɛ min dɔn i t'a dɔn sangare wadi ala k'i faamu nka mɛ u b'u sigilen to yen dugu cɛkɔrɔbaw bɛna dugutigi fɛ yen ko kuma bɛ yen a b'a sigilen to komi a tɛ bamanankan mɛn a bɛ k'a lamɛn k'a ka dugu gundo bɛɛ k'a tigɛ ka bɛɛ resire telefɔniw b'a kun a baaraw b'u kun ala b'a to mɛtiri 10 k'i kumakan ta komi i bɛ ka ka kuma mikoro la o mansinw b'u kun an ka faama sigiyɔrɔ dɔ la faama dɔ ɛri dɔ la a bɔ ɛri dɔ la gendarmew dɔ ɛri dɔ la u bɔ ɛri dɔ la polisiw sigiyɔrɔ dɔ la wuliyɔrɔ dɔ la e bɛ se o tigi la o de la ne ko fanga ka a lajɛ ka kɔmɔgɔ dɔw lamɛn hali n'u ma baara kɛ n'an bɛɛ ka kuma ye u k'an lamɛn n'u y'an lamɛn n'u mago bɛ faso jɔli la o bɛ fɛn dɔ sɔrɔ
o kuma an ko wajulu ko ani faamo sigira an kuma na tiɲɛ k'a daminɛ duguma faama fa da ne n'a bɛɛ kuma na faama kelen de ye min ko an kana wajulu kɛ joli la u si m'a fɔ an kana kɛ joli la mais ne y'a bɔ a ma joli la ne de y'a bɔ a ma parce que dɔ bɛna an sigilen yan ko faamaw y'an gɛn non faamaw m'an gɛn dɛ faamaw si tɛ yen min ko wajulu kana kɛ monsieur le maire m'a fɔ commissaire m'a fɔ police direction m'a fɔ gouverneur m'a fɔ sebe m'a fɔ mais ne de y'a bɔ a ma dalu fɔlɔ an ka wajulu kɛ kɛnɛ yɛrɛ ye u kɛlen ka kanbasi fa o kɛra u si yɔrɔ n'o tile dɔn bacini morikɛ an furakɛ o la hali n'an ye kɛnɛ wɛrɛ sɔrɔ joyila kelen in de don baasi tɛ karamɔgɔ ale bɛ min fɔ faama si tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ taama dugukolo kan ko ne b'i sago fo parce que ne b'a dɔn don dɔ la ne bɛ yɔrɔ janya muso ni den bɛɛ la ka bila kaburu kɔnɔ bon o tuma o kaburu woni yelen kɔfɛ an fɛ an tɛ fɛ ka foyi de ye diɲɛ na min tɔgɔ ye wari min tɔgɔ ye muso min tɔgɔ ye faama min tɔgɔ ye lafiya n'an y'o min sɔrɔ i bisimila n'an ma min sɔrɔ an y'a fari ma k'an b'o fɔ kelen bon o tuma sisan mɔgɔ b'i bɛɛ la i fitinin di dɔnya anw ka wajulu ni catiribɔlɔ ninnu dama kan o tuma anw ka wajulu ninnu a man ni faama ye a man ni fantan ye a man ni dugutigi ye a man ni alimami ye a man ni dafɛnsi ye fo tiɲɛtigi kelen-kelen min mago bɛ kaburu la. ami olu dun ka dɔgɔ o tuma n'i bɛ fɛ ka ala ta fɔ i sɛmɛ ala la ani dalilu gɛlɛn ka k'i bolo wa ni malo wakil wa ni malo nasir ala dɔrɔn ala dɔrɔn n'o tɛ surɔ joyilakaw tun bɛ balani su la joyila i b'i dalen to fuga yan kulo 10 joyila i kulo bɛ mankan la aw ni kuranɛ cɛ aw ka dugu minɛsɛlen aw ni kuranɛ cɛ faama kɛmɛ k'an ka dugu fani marifa ye ko mɔgɔ jugu b'aw fɛ yan k'u b'aw kɛrɛfɛ yan o bɛɛ la anw bɛ tinbaw la ka diɲɛdenya ni kalakɔlɔkan ni bataraka fo su 3 heures dugu kɔnɔ ka jama fara ɲɔgɔn kan an bɛ mɔgɔ hakilisigi kuma fɔ wa an bɛ foyi fɔ min bɛ se ka dugu dilan fo cɛni dama faamaw k'u sigi kun k'olu filɛ. ala jabani bon aw ni kuranɛ cɛ an ka dugu bɔ ɲɔgɔn la o balaniso kɛyɔrɔ la dɔw bɛ taa yen ka taa ɲɛɲini mun bɛ yen o balaniso kɛyɔrɔ la olu bɛ se ka na ni tiɲɛni dɔ ye ka ni bamuw ye ka na mɔgɔw faga yen faamaw kan ka dangari joyila jama fara ɲɔgɔn kan la nin waati in na a ɲɛ ka ɲini an ni kan ka kisi de mais an man ka kɛ ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ fa n'an bɛ fa an ka fa kelen-kelen mais balani fɔra fɛn ma bɔ a la mais ni kuranɛ cɛ ni ne ko nin wajulu kɛ joyila i tulo tun bɛ kuma mɛn ma sigi ni min ye badara ali mamadi nka watakulah an sɛmɛ mɛ ala la ala min y'an da n'a b'an fa faamaw ka faama ye ala min ye ala min bɛ faama bila sigara la n'a fa ka bo kɛ a ka fini kɔnɔ n ka m'o de ma n ka bɛ faama de ma faama min bɛ mori bila sigara la fa bɛ bo kɛ a ka nɛgɛwala kan n ka m'o ala de ma ne kan bɛ ala ma ala min bɛ niw tigɛ ka faamaw ni tigɛ ka fandan ni tigɛ ka mori ni tigɛ ka wajulikɛla ni tigɛ a cɛ ni nkalon bɛɛ ni tigɛ ka tila k'u bila kaburu la ka tila k'u wuli k'u ɲininka lahara kɛnɛ kan ne kan b'o ala de ma. o tuma n'i y'a ye yan a yɛrɛ ka dɔgɔ jamana lafiyabaliya don o tuma n'an y'o sɔrɔ o kɛnɛ kan an b'a fɔ jamanadenw ye mali mɔgɔ bɛ fɛn fila la bi n'o y'an jɛ jamana tɛ sɔrɔ dɛ a fɔlɔ walima fɛn saba jamanadenw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ sisan an ka bɛn an ye nin fɔ an ka bɛn kasɛti 600 kasɛti den kelen de ye ko an ka bɛn k'o t'a kɔnɔ n ye nin fɔ ka dɛsɛ n k'an ka bɛn hali n'an tɛ diinɛ kelen na an ka ɲɔgɔn minɛ hali n'an tɛ ala kelen nɔfɛ an ka ɲɔgɔn minɛ maliyɛnw kan ka bɛn
o ye fɔlɔ ye ah belebele wa o dama tɛ dɛ maliyɛnw kan ka ɲɔgɔn minɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka tila ka ala yɛrɛ minɛ parce que ni ko gɛlɛyara ala dɔrɔn de bɛ se k'a nɔgɔya hali n'i bɛ boli sɔrɔ ni kɔrɔnɛ cɛ boli sɔrɔ b'a fɔ ko ni ala sɔnna a bɛ kɛ ko taa ni ala sɔnna boli sɔnna n'a banana n'i taara fɛ yen kɔngɔ k'i kisi kɔndɔrɔ k'i kɛnɛya sanɛ k'i kɛnɛya a tɛ a min fɔ boli sɔnna n'a banana dɔgɔtɔrɔso la i b'a fɔ a ye ala ka lafiya di a b'a fɔ ami kira bonya kama ami sallallahu alaihi wa sallam a b'o fɔ sare o kɔrɔ ye a jigi ye ala de a dan bɛ ala de la mɛ sɛtani de taara n'a ye nka a b'a dɔn ala y'i bɛ yen o tuma k'a fɔ bɛɛ ɲɛna an ka segin ala ma ala yɛrɛ dɔrɔn de ye solution ye ni ko banna dɛ i jogo yɛlɛma dɔrɔn ka na ala minɛ walayi maliyɛnw n'an m'an jogo yɛlɛma an ka gɛlɛya b'a ma dɔ ne wele o don an ka karamɔgɔw kɛ bɛ k'an nege min na nkalon don nkalonfinba cɛ tɛ ni asura sera asura mana se ni maa min ye asura tile fɔlɔ su i bɛ bɔ i juru mun na ni maa min ye asura tile filanan su i bɛ bɔ i juru mun na a bɛ yafa i ma ka yafa i fa ni ba ma ni maa min ye sokɔnɔma kɔnɔ su ni mana k'a de kɛ bɛ ka an fa tew k'a sɔrɔ a bɛɛ ka nɔ. sangare namɔgɔ ma a bɛɛ ka nɔ mɛ an kana mɔgɔ nɛ yan ni maa min ye sa bɛɛ su k'a sigi ɲɔgɔn da tiɲɛ a bɛ taa mini ne ni maa min ye san bɛɛ su a mɔgɔ t'a bangebaaw la o tigi bɛ ko silamɛ de yan yanni ka mɔgɔw dege kɔn k'u fa a la i t'u dege u k'u jogo ɲɛ ka gɛrɛ ala la ala ko cogo di n'a ma seli a tɛ silamɛ n'a selila o t'a bannen dɛ n'a ma seli a tɛ silamɛ nka n'a selila a ma ban nka n'a ma seli a tɛ silamɛ kelen n'a bɛ seli ko n'a y'a sɔrɔ haramu b'a kɔnɔ a ka seli man ɲi n'a bɛ seli forojɛ min b'i kan na n'i y'a san 1000 ni 900 ni 90 n'i y'o tɔ pushe k'o wari minɛ dɔrɔmɛ 1 ni n'o kɛra nin da ye ko i ka seli man ɲi tant que a ma segin a tigi ma o tuma ala ko seli n'o tɛ i tɛ silamɛ mɛ ni selila a ma ban dɛ mɛ ala ye n ko ni haramu b'i kɔnɔ hali ka seli jɔ o tuma ala y'an bila mun fɔlɔ la alabato yɛrɛ daminɛ ye jumɛn ye o ye sɛnɛ ye alabato daminɛ ye jumɛn ye butigi feere c'est-à-dire alabato daminɛ de ye i ka diɲɛ baara i bɛ baara min kɛ ka garisɛgɛ sɔrɔ ka balo halala la o ye alabato yɛrɛ de ye o ye bato ye a ye karamɔgɔw wele parce que n'i m'o kɛ n'i selila ala ko mago t'a la wa kabi i ka seli yɛrɛ de bɛ kabaforo la yen kabaforo n'i y'o siyan i bɛ sɔrɔ ka na seli n'i ye kaba tigɛ k'o to dun i bɛna seli i ka kaba kɔni mɛ n'i taara wale ba sunya ka n'o ba feere ka to dun ka na misiri kɔnɔ ala ko mago t'a la o tuma fɔlɔ ye jumɛn ye ka halala ɲini o tuma halala ɲini yɛrɛ ye alabato daminɛ ye o tuma ni halala ɲini ye bato daminɛ ye yanni ka mɔgɔw nɛgɛ k'u ka bato kɛ ka haramu kɛlɛ k'u kɔnɔ sɔsɔ haramu bɔcogo ye o kɔnɔ i t'u dege o la kelen an ka fanɛ jamana in gɛlɛya bɛ ɲini k'an fa bɛɛ b'a dɔn ala kira ka hadisa jɛlen la ani silamɛya yɛrɛ aya jɛlen la kuranɛw kɔnɔ ni mɔgɔ min ye ɲuman kɛ kelen a bɛ sara tan bon fanda mɔgɔ min ye hɛrɛ kɛ fanda ye k'o ye o jaabi lakile ye mɔgɔ min ye hɛrɛ kɛ fanda ye k'o ye sadiri o ye ismulazamu de ye ismu min n'i y'a kɔngɔ dɔrɔn a bɛ jaabi yanni an ka mɔgɔw dege i se bɛna kari seli fɛ ko nafila seli a fɔ a tigi ye a ka ɲɔbɔrɔnin kelen di a sigiɲɔgɔn fanda in ma n'olu y'o dun a bɛ nɛɛma min sɔrɔ o la diɲɛ ni lahara a t'o sɔrɔ a ka nafila seli la. ala ye kiraw ci ami ala ye kiraw ci ɲumanya de kama kira kelen tɛ ala ye min ci ni seli kira kelen tɛ ala ye min ci ni sun ye bali mɛ ala ye kiraw ci de ni ala ye kelen ye a ye ɲumanya kɛ a ka juguman dabila ni ala ye kelen ye a ye ɲuman kɛ a ka juguman dabila kira bɛɛ cira ni nin ye a ye ɲuman kɛ a ka juguman dabila mɛ ɲuman jɔra juguman bɛ kan ka kɛ mɛ a bɛ k'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka seli u ka sun u ka jaga de mɛ yanni k'a fɔ an ye k'an k'o kɛ ala yɛrɛ tɛ min fɛ fiyewu n'o b'an senkɔrɔ yan o bɛna nafolo kɛ
ami komotigi mana ni ju a bɛ minɛ yan forodonna mana ni ju a bɛ minɛ yan ɛrɛbɛ minnu nana joli ɲagami sisan n'olu sunna a bɛ minɛ yan alors dɔ ne wele ko karamɔgɔ ko kaloba jɔra dɛ kosɛbɛ k'an bɛ se ka mun kɛ sisan min baraji ka bon nafilaw ni wurudiw ni seliw la n k'e ma se baraji ba ma fɔlɔ dɛ i ye baraji fitininw de fɔ sisan nafila ni su ni seli baraji fitinin don nafila seli ani nafila su ani wurudi n k'o ye baraji dɔgɔmani ye n bɛna baraji belebele f'i ye min ka bɔ wurudu kulu ye a ko o jumɛn n ko fantanya bɛ mɔgɔw la kɔngɔ bɛ mɔgɔw la bana bɛ mɔgɔw la a lajɛ i kɛrɛfɛ fantanya dɔ lajɛ hali ni silamɛ tɛ ni adamaden kɔni don an fa adamaden dɔ don e ka taa lajɛ kalo kelen balo n'o b'i bolo t'o d'a ma n ko ni kuranɛ cɛ o nafa ka bon i ka ɲɛnamaya nafila bɛɛ a n'a sun bɛɛ a n'a wurudi bɛɛ n ko mɛ kana se ne ye ne fɛ yan dɛ ne m'a fɔ n tɛ fanda ye ne ye fanda ye mɛ ne ye e waaju ni ɲumanya min ye n'e nana ne ye ne fɛ e b'a fɔ de ko ne ye nin fɔ de n ka nafa kama ne mago tɛ n ka nafa ne mago bɛ silamɛw ni adamadenw ka nafa la parce que ala ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin alors silamɛw ka ɲumanya kɛ silamɛya ye ɲumanya diinɛ de boli sɔnna hinɛ b'a ko ka di ala ye ni alimami hinɛ bali e hinɛ t'an dusukun na yafa tɛ yen ɲumanya ti kɛ si tɛ si fɛ mɛ nin bɛɛ la disaw birilen don nin bɛɛ la kɔlɔsiliw m'an bɛɛ bolo an bɛɛ kɔnɔ kan bɛɛ mɛ jinɛ t'an jɛla yan nin bɛɛ y'an yɛrɛ dama yan an yɛrɛ dama an ɲɛ bɛ ka ta de tugu ɲɔgɔn na yan a filɛ o tuma yanni kana mɔgɔw nɛgɛ k'u ka nin kɛ tan fɛn min m'u ta tiɲɛ dɛ o f'u ye bali kuranɛ ko ka mɔgɔw bagabaga ka bɔ walejugu la mɛ mɔgɔw bagabaga ka bɔ walejugu la a bɛ mɔgɔ nɛgɛ olu y'o kelen yan i den bagabaga a ka falenni dabila ani yanni i den faga a k'a dabila olu y'o kelen yan i den bagabaga ka banni dabila walima i den nɛgɛ a k'a dabila olu y'o kelen yan ninnu fila si tɛ kelen ye a saba si ala de y'an bila ko an ka ɲɔgɔn bagabaga ka bɔ a la mɛ minnu nana bi an ka nɔrɔ olu nana an faga de ala ko fɔ parce que ala ko la ikraha fi din kabali t'a la ka tila k'a fɔ lakum diinikum waliya diini aw n'a ka diinɛ ye Mahamadu n'a ka diinɛ a banna ɲɔgɔnfala t'a la mɛ bagabaga de b'a la mɛ an ka misiri mɔgɔw fana bɛ ka min kɛ o nkalon ye ɲɔgɔn nɛgɛ t'a la kɔrɔnfɛmɔgɔw nana an faga k'an ka kɛ silamɛ ye anw ko n k'o ye nkalon ye ala m'a fɔ kira m'a fɔ wa kira m'a kɛ tilefɛmɔgɔw ko yan ko anw bɛ ka gɛlɛya ko k'a nɔgɔya ko pour que misiri jama ka caya anw fana ko o nkalon ye kɔrɔ t'a la tile bi t'a la an filɛ si t'a la parce que kɔrɔ nana an faga ko an ka kɛ silamɛ kuranɛ haya si tɛ ala ye o fɔ yɔrɔ min na tile bi ko minnu k'u ka janfa dabila ko ka jɛnɛya dabila ka mɔgɔ faga dabila ko ka ɲumanya kɛ ka seli jɔ ka su don ko olu fana ta tɛ k'o ka jugu kojugu k'o ka gɛlɛn ko k'a nɔgɔya n da ko mɔgɔ bɛrɛ tɛ sɔrɔ o fana ye nkalon de a gɛlɛman fɔ ni cɛ kelen sɔnna ka muso kelen sɔn olu de tɔgɔ ye ko ala ka mɔgɔw mɛ jama fu filɛ nin ye an ka silamɛya jama fu fɔlɔ mali silamɛya jama kun man ca kosɛbɛ mɛ n'u kun ko o bɛ sa ye mɛ sisan an ka silamɛya jama ka ca mɛ n'i ko pa i tɛ mɔgɔ ye tɛ mɔgɔ ye dɔwɛrɛ tɛ o an nɛgɛra k'an fara ɲɔgɔn kan de o an nɛgɛra k'an kɛ ɲɔgɔn kan n'o kɛra dɔrɔn ne pa nana dɔrɔn i tɛ se ka don ala ka jamana kisi walayi n'an y'an sigi sisan an bɛ bana de kuwa parce que jamana ye min yɔrɔ min na mali a bilama gɛlɛyara fo ka gɛlɛya alahu akbar jamana in ka gɛlɛn bi dɛ gɛlɛya min bɛ mali kɔnɔ bi ne tɛ dɛ maliyɛn kelen de ye min bɛ taama i se kun i ka ɲɛnamaya bɛɛ gɛlɛya min kɛra ɲina k'i ɲɛ dara o ka diɲɛ sa dɔ la parce que hali n'a y'a sɔrɔ an mɔkɛw ye tasuma don zaba la k'a nugureni kari ka filen si ka zaba kɛ k'o fin k'a kɛ firi yanni k'a kɛ basi ye k'a dun walayi o ka fisa bi ta ye o waati gɛlɛya kun bɛ mali de la wa o waati
wari kun ne valeur la nin jogo in na tan wari bilala valeur la wari bɛ mɔɔw kun ko min ka mɔɔw faa wa i yɛrɛ b'i da i tɛ se ka sunɔgɔ lafiya tɛ yɔrɔ si waritigi lafiyan dɛ fanda lafiyan dɛ wa a ma ban dɛ yanni ka jigin erebɛliw la o erebɛli dɔ bɛ n senkɔrɔ ye e muso ye kɔɲɔ ɲoli kɛ 7 joli b'a bolo ye 2 5 taara mini ala ka hinɛ o la mungu m'o la o ko k'u se bugu dumi ntɛnɛn tarataw sara a bara ji kelen nin bɛ magan nin bɛ kɔrɔ bɛ yan nin bɛ yɛrɛ ka so yan an ba waati a bara can ka taa an balimakɛ ye kuma min fɔ sisan u nana ni u ɲɔgɔn cɛ ka na ka ne sɔrɔ bugu la o y'a sɔrɔ an balimakɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ fɛnɛ bilen koyi wa muso cɛ yɛrɛ ɲɛ tɛ foyi la bilen a muso ko nin y'a tile 6 ye k'a tɛ kuma u ye fɛn bɛɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso la ka sɔrɔ mun kɛ muso sunɔgɔra ka ko bɛɛ kɛ a tɛ kuma nka a bɛ kuma mɛn nka a tɛ se k'a fɔ ne ye muso sigili lajɛ ka a cɛw sigili lajɛ ka n balimakɛ jigi tigɛli lajɛ ka na ala wele daminɛ ne bɛ kan ka kuma ala fɛ o tulo b'a la koyi an balimakɛ tulo b'a la muso cɛw tulo b'a la ne kan ka kuma miniti 30 jama sigi min a ko karamɔgɔ na kuma sera ne bɛ kan ka ala wele sɔɔni sera n ko muso k'a da an bɛ taa wajuli kɛ ka na an nana wajuli kɛ k'a ban an nana tuguni n nana a kun ka kuma fɛ ka kuma fɛ k'a fɔ a ye n k'a k'a fɔ a y'a fɔ a kumana mais kabako ye min ye muso sera ne fɛ yen a nɛ tobilen k'a mɔ nɛ yɛrɛ de kun tobila k'o mɔ ka sɔrɔ ka k'a sɔgɔ ka disi sɔgɔ ko mun kɛra dɔrɔn u bɛ fɛ k'a don suya de la diyagoya la digangere de fɛ bɛɛ ɲɛna a ma sɔn ka don a ma sɔn ka don denmisɛnya fana kama a bɛ k'a lakale ko u bɛ fɛ k'a kɛ tan a lakale bɛ ka kɛ ni nɛ ye komi deja ale bana joli la bon u taara tɔnsigi laban min kɛ sisan u bɛ na kan ko k'a nɛ tobi sisan an ka ni sanga dɔ tɛmɛna an b'a dun sisan ka taa se nɛ mɔnen ma ye ko yan'a k'an malo an k'a nɛ tobi sɔrɔmu bɛ se k'o wuli ne tilala n ka kalan fɔlɔ la an ye nin ne nana filanan n nana n nana k'a de la o bɔra min kɛ n sɔrɔla ka kuma a fɛ n ko a ka ɲɛda lajɛ a ka ɲɛkili lajɛ a b'o lajɛ n bɛ ka kuma n sɔrɔla ka kuma dɔ fɔ sisan n ko segin a kan sisan o yɔrɔ bɛɛ a y'o fɔ n ko esike e yɛrɛ ye fitiri seli ani safo a ko ayi n ko jigi ka silamɛ yɛrɛ tɛna tiɲɛ wuli sisan ka segin bi ye don jumɛn yɛrɛ ye bana y'a minɛ don min dɛ a y'o don de fɔ kuwa ja k'a daminɛ o la fɔ sisan a tɛ foyi kan mototigi mɔgɔ 2 de y'a don ni ɲɔgɔn cɛ ka na a filɛfalalen mais u taara mais n'i ye deni lajɛ san 15 16
a ka cɛ denmisɛnnin fitinin san 20 a tɛ tɛmɛ o kan bon ka taa o muso kɛ bobo yɔrɔnin kelen yanni k'a fɔ ko rebelle kɔrɔ fɛ min y'o kɛ o tɛ rebelle dɔ ye o y'a ɲɛmɔgɔ ye ne ka bugu la yan u nana ni ba kunkolo ni wulu kunkolo min ye ka bɔ foro kɔnɔ duguw la hakɛ si t'a la sɛnɛ in ka jugu cogo min na kɔngɔ min bɛ silamɛw la kɔngɔ min bɛ jamana kɔnɔdenw na bi dɔ ka sɔn ka farakuru ta walima ka ba kunkolo walima sogobilen ta k'a don dɔ ka foro la k'i b'a ta tiɲɛ ka angɛrɛ sanni wari gɛlɛnma in na ka tila ka taa dɔ kɛ k'o tiɲɛ rebelle tɛ rebelle don o to yen sura kelen ma si koyi disatigi min yiri kɛrɛfɛ rebelle chef ayiwa a da sera a ma e ye su joli kɛ e tɛ se ka tunu wa a bɛ su bɛɛ kɛ kumalen kunna yanni k'a fɔ mɔgɔ jugu filɛ nin ye e yɛrɛ bɛ cogo di fɔlɔ wa i t'i yɛrɛ lajɛ yan an bɛ ɲini ka ɲɔgɔn fɔ a la foyi t'an bolo ni muso ninnu tɛ foyi an jigi tɛ foyi ye ala kɔfɛ muso ninnu kɔ olu de bɛ k'an fa k'an sɔn ja k'an lebu k'an yɛrɛ jɛ la baro tɛ sigi abada fo k'an lagosi olu teriw n'u balimasiraw an'u ba jugu an'u den jugu an'u kɔrɔmuso jugu n'u dɔgɔmuso jugu u tɛ se ka ɲɔgɔn ye abada fo ka gɛrɛ sigi an kan ami hali n'a kɔrɔla a bɛ lagosi i denw ba e ka den wolo izini o de mission foyi t'o la k'e lagosi k'e dɔgɔya ne ka wajuli a ma nɔgɔ parce que an tɛ mansaw fɔ dɔ bɔra ne fɛ yen a ko karamɔgɔ ko ne ka wajuli lamɛn n y'a lamɛn k'a lamɛn mɛ kuma kelen i taara soma don dɔ min kɛra ne yɛrɛ la n bɛna f'i ye a ko ale muso sigida bɛɛ silamɛya kuma yɛrɛ ti wuli abada fo ale ka bila bɛɛ ɲɛfɛ a muso ko ni ale muso ye sisan a tɛ ko cɛ si la min bɛ taama ye segin k'i bɛ se ka jɔ ka kuma fɛ fini min b'a la a n'a bɛ cogo min na mɛ silamɛw ko ale muso i y'ale dɔgɔya k'ale lagosi k'ale dɔgɔya ale dalen a bɛ hakɛ to ka maga ale cɛ la k'o fili ko nin ye mun ye ko joli mɔgɔ bɛ na o bɛ den wolo la o kun ye o bɛɛ la balimakɛ e ni ne bɛ muso furuta ɲini na e bɛ to denmusonin olu denmusonin ninnu cɛ ka ɲi wala silamɛw aw yɛrɛ bɛ ne la an tɛ se ka ba n'an ma muso furu o muso dagaden namuruso bɔnna fɔrɔnɛ bɔnna ibilisa denmuso o bɛ mun den sɔrɔ denmuso mɔgɔtigi na hali n'o cɛ nana k'o fɔrɔ mun na o bɛ mɔ ɲɔgɔn bon ni ne y'a ye dɔrɔn hali an ka i tɛ se ka furu jɔ mais ala ka taa sira ɲuman d'an ma a y'a kɔlɔsi muso furu kɛra baara ye e muso furu kɛra baara ye n bɛna k'o f'i ye cɛ dɔ ko ale n'a muso pour que u ka se ka furu sunan ni farida kɛ furu kun kɛ fo ale ka 400 sara don o 400 denw ni m'o sɔrɔ don min a tɛ sɔn o den bɛ kɛ mun aw bɛɛ ko yan bi ko an ka baw bɛ sunya sagaw bɛ sunya misiw bɛ sunya ko zo cayara zo bɛ caya kɛ
ni muso bɛ se k'e suɲɛ cogo di k'o bɛ den sɔrɔ k'o tɛ kɛ so ye bon karamɔgɔ bɛ se k'o dilan o bɛ dilan yen wajuli kɛyɔrɔ la de ko ka i cɛ suɲɛli dabila Sangare baara cɛ an ka taa ni mɔgɔ min ye nɛgɛ k'e ka sun don ko ala to yan ni arafa don sera e ka sun don ko asura sera e ka nafila sera ko asura sera e bɛ kan ka i cɛ suɲɛ asura bɛ munya ye rebeli ala ka ni dɛmɛ an bɛ nin bɛɛ la ni maa saba fara an fɛ yan a bɛ fɔ fila ma ko kɔnɔnabana tun b'a la o ma mun b'a kɔnɔ kɛmɛ kɛra kɔnɔ poison kɛbɔra mɔgɔw kɔnɔ yala est ce que e bɛ min nɔrɔ la a dɔ ye furakan kɔnɔ fɔlɔ wa bon furakɛla an kɔnɔ n k'o b'an fɛ yan erebeli yɛrɛ de b'an fɛ yan a daminɛ bi yan balimaya bɛ fara balima senda bɛ labila foro min bɛ kɔti sanfɛ bɛ don ma dugutigi tɛ kuma alimami tɛ kuma faama tɛ kuma k'a bila jara misiw bɛ tila misi ɲumanw olu bɛ di du faamaw ni du setigiw ma a senda a ko n tɛ furakɛli kɛ a ko n tɛ misi gɛn a ko n tɛ misi gɛn a kuma misi gɛnna ye bɛɛ de ye o bɛ bila o jara bɛɛ b'i ta de ni ala ye hɛrɛ tigɛ a bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko gɛlɛya b'an fɛ yan n ko o du tilala o misi tilala n'o foro tilala ye erebeli dɔ ye. o denw o setigi denw bɛ sɔrɔ k'u si kɛ kɔngɔ na a bɛ don muru ni sɔmɔ k'a t'a ɲɛ wa k'a bɛ du fara tɔ an ka du min farala balikuya tiɲɛ kan n'a ma kɛ ni tɔɲɔni ye kabi ala ka na m'o ye m'o mɛn m'a fɔ a tɛ yɛrɛ ne m'a ye ne m'a mɛn du min farala tiɲɛ kan adamadenya sira jɛlen kan n'a ma kɛ ni janfa ni bɛnbɛnbɛn dɔ ye n'a ma dɔ to la ne t'o dɔn a faralen kɔfɛ sanda a ye fantan min labila ala bɛ bɔda d'o ma dɔɔni dɔɔni sanda aw setigibaw ka sew bɛ nagasi dɔɔni dɔɔni o tuma a bɛ sɔrɔ ka kɔn daminɛ an bɛ fɛn sɔrɔ fɔlɔ nka sisan a gɛlɛya ye a bɛ gɛlɛya kɛ rebeli butigitigi ka butigi kunfalen don a salon a minɛn bannen filɛ ye pewu jagoya tɛ rebeli e ye troisième feere an ma yan ko premier rebeli i ka sukaro kulusi ma dafa ani a saw kan rebeli o butigi bannen rebeli tɛ e yɛrɛ de ye rebeli an ka faama min ye carte dilan yan k'a di jamana wɛrɛ den ma k'a dɔn nin ye bɛɛ nin ye nin ye cɛnnikɛla ye ka papiye dilan k'a d'a ma ko maliyɛn don maliyɛn tɛ o ye faso rebeli dɔ ye. Sangare o don alimami ma kutigɛla rebeli tɛ yan cɛ saba ye ne sɔrɔ n ka so ko karamɔgɔ ne ma ko bɔn k'anw kɔni nana an bɛna kuma dɔ f'i ye kana fɔ wajuli la dɛ dɔ ko k'a b'a fɔ kɔni o ko wa n'i b'a fɔ kana ɲɔgɔn fɔ dɛ bɛɛ de ko a k'a tɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ mɛ k'i b'a dɔn k'i kɛra mɔgɔ ye u ko anw mɔgɔ saba filɛ nin ye anw ye zoro ye an ka mission yɛrɛ de ye basiru ye sisan mɛ karamɔgɔ ko jurumu t'aw na dɛ tiɲɛna ko an man ka jurumu k'aw na dɛ n ko ne tɛ jurumu sɛbɛn mɛ i b'a ɲɛfɔ kɛ a ko anw mɔgɔ saba filɛ ko nin ye ne terikɛ aw ye dɔ nin anw kun t'o dɔn fiyewu ne ni terikɛ de y'an sigi don dɔ k'an miiri gɛlɛya bɛ ɲini k'an fa denbaya bɔra foyi tɛ ko ɲinɛnkɛ gɛlɛ bɛɛ ɲɛ b'a la wa mɔgɔ si sigi nin ye ɲinɛnkɛ dɛ ye a taara bali bɛɛ la ko tiɲɛ t'o ye ne ko kosɛbɛ juru tata de bɛ ɲini sen ni bolo ta sɔrɔ ɲɔ siganda ni timiye banna m'a digi u tɛ sɔrɔ o tuma ko ale ko
ko an bɛ ko dɔ kɛ terikɛ ko min bɛ ne kɔnɔ ko o ko dɔ wa ko e ko o fɔ tan ko an ka to ka suyani dɔɔni kɛ u bɛ n'o kan olu wulila u b'o suyani la walayi ninnu u mɛnna nin na dɔɔni kalo kelen bɔ ɲɔgɔn kɔ cɛ kelen o de y'u fila ye don dɔ dibi la ka bɔnbɔn de di n'olu bolo ka sɔrɔ k'a fɔ ko est ce que aw ni ne bɛɛ balima ye dɛ ko ale yɛrɛ bɛ dɔ la est ce que k'aw t'o la a bɛ min na sisan k'u fɔ ko basuya don u saba ye ɲɔgɔn sɔrɔ ten mɛ ninnu y'u kari kuranɛ na k'olu ma taa maa si ka basi ye k'u y'a sirilen ye ko ba ye saba ye k'u ye kelen foni minnu ka ba ye 20 30 k'u bɛ kelen foni kelen k'olu y'a feere n'olu kuranɛ cɛ hali isanse k'u t'a ta la ko ale ka telefɔni ko ne k'a filɛ ko jigiya juru b'a la ko nin y'a kalo 6 ye k'an ma deli ka crédit ta ni basiɔn wari n bɛ taa don maro la walahi kana di dɛmɛ ma n tɛ foyi k'a la n'o tɛ wa n bɛ fɛ k'a fɔ lahara ala ye n k'a ma kɛ foyi ye n'o tɛ. ko karamɔgɔ est ce que ko juru yɛrɛ kan ka k'anw na kosɛbɛ kosɛbɛ yan k'an ka lajɛ k'an man ka fɛn k'olu la dɛ ne ko n ko komi jurumu yɛrɛ e bɛ k'a kɛ komi ne yɛrɛ ye jurumu soba ye ne tɛ y'a dɔn bɔ kun n ko nka n bɛna dugawu dɔ k'a ye n bɛna 1000 d'a ma a ta nka n b'a fɔ a ye a ka baara in jɔ baara in wallahi n'i y'a lajɛ silamɛya sariya kana ne y'a ye o minɛ kɔnɔ cɛ si tɛ yan min bɛ se ka o minɛ sariya la mɛ n bɛ dugawu kɛ a ka baara in jɔ a ye wari minɛ u ko k'u tɛ wari in fɛ fiyewu n ko k'a kɛ ala kama o ka minɛ ne ye 1000 d'u ma ka dugawu da o kan samedi don n'u ye jɔla sugu la o ko walayi ko kaba an bɔra yen k'an ma fɛn minɛ fɔlɔ ko dɔɔni dɔɔni bɛ ka sɔrɔ sisan. o kɛra min kɛ musoman tun bɛ ɲɔgɔn fɛ koyi ne ko m'a sɔrɔ n ko kana tɛ an t'a la dɛ ko walayi ko kaba an bɔra yen k'an ma fɛn minɛ ko nka ko n bɛ kelen f'i ye ko yanni mɔgɔw ka n'u jɔ a suyɛni ma ye suyɛni ma ye u t'a fɔ mɔgɔw ye ko nin y'a kɛ ɲɔgɔn ye yan. et puis cɛ ko nin ma ko ale ka basuya laban o y'u ka nunu ka ba de ko a nunu ka ba 40 de b'a bolo 40 ale yɛrɛ de y'a lajɛ ko hali muso ka mɛrɛkɛ bɛ minnu kan ale b'o minɛ n'u ye ba yi yan u bɛ nɛgɛso de ta nɛgɛso moto b'u bɛɛ bolo mɛ ko kelen de ye min delila ka isɛli 100 t'a la ko parce que lahara tɛ se ka fɔ crédit ma t'a la fiyewu a ma don fini na dɛ ko a bɛɛ donna de malo ani o na wa a ti kɛ foyi wa ne ti kɛ dɛ ko don o don na kɛ ko mugu na tora banna ko juru man ka kɔnɔ dɛ karamɔgɔ ala jɛ dɛ ko ala jɛ a k'a jateminɛ dɛ n ko an bɛna a lajɛ an fana an y'a lajɛ an ma fɛn d'o kun an ma fɛn d'o kun parce que a ma nɔgɔ quoi i juru tatɔ tɛ sɔrɔ silamɛw bolo hinɛ n'o tɛ sɔrɔ silamɛw bolo minnu ka baara yɛrɛ diinɛ la sisan olu tɛ se ka hinɛ fantan la o tuma fantan yɛrɛ de nana jateminɛ sisan a bɛ se k'a yɛrɛ bɔ cogo di parce que ko ɲinan kelen ko fugariya tɛ dɛ k'anw bɛɛ baara kɛ o ko n tɛgɛ filɛ a y'a tɛgɛ o bɛɛ yɛrɛ yira bɛɛ wɔrɔ don ko mɛ ko ɲinan ko yɛrɛ de ye bɛɛ ta k'a sɔrɔ ka ɲinan i ɲinanen wa a kɛnɛ tɛ koyi ne ko tiɲɛ na n ko a gɛlɛyara n ko nka a ye baara in jɔ mɛ ko n'i y'a gɛlɛya ma ko n kana tɔgɔ fɔ kɛ kelen yɛrɛ o jaabi a k'a tɛ maa tɔgɔ fɔ mɛ ko don dɔ kɔni ko ne ko nin dɔrɔn ka ale lafiya kɔni n'an bɛ ka taa ko don dɔ an bɛ taa bɔ a ka ɲi. o don ko waati min kɛra ja o y'o lamɛn fɛrɛrɛ fo k'o ban u ma fɛn mɛn o la kuwa ko wali caman ma kɛ fɔlɔ dɛ a ne ko n ko bɛrɛ ma kɛ fɔlɔ don o don an ye dɔ kɛ ko an y'o lamɛn k'o ban o donc an ma fɛn mɛn o kɔnɔ o tɛ o ko n'ala sɔnna ni de ye i na fɛn mɛn i y'a ka fɛn fɔli ye. n'amu gɛlɛya su ye donba ye waati yɛrɛ banna wa wajuli banna walahi min fɔra
nani ni mina abinya aba hawati meshu na do ma mina do na fi andi chedre adon folo sadiri islamu de kan ke nyumbe wa islamu kan ke kafir fe islamu titu kafir la kafir aka islamu here de manga ba kafir andi chedre aba hawati ande la ni kele no afrake kafir de bolo ko ne mo jugu me ne ba don te jugu mayo na ka e bani andi chedre dotara ne fe nam alfatule taray asini be doko fe sangara aname ko ay ko ale farko fa bebe na fodul kene bibli ani mo tara ñu fe wala mais ale ni muso bin nana sangara muso sadiri cedo quoi nani muso ro de na ñu fe ko ale farko be jul kene sangara ndoro ko karamo kala jogo ka hinana ko to jite temi temila ne mu ishu frake ne ko musoloma nam mo cheni mire baneni mon netea akole karamo sawale sabatrisa mo nya do sa me faga do do nga nse ko do ni bekani mi fago ne do ni o do nse do ni mo beke sangara frake nga donc o tina foi bo aka keta foi la ma che ere ni pour ka do ne to bibli o ko do frake no bashite mo cheni ka mo kero o mo droga nam o ne to ko karamo ali owe bibli ko owe mo bo cheni ere guru ke me mi sore ko la fra cheni ko ga farlu fa be bi ke ne ko ne ka laje o ma ka mbe fa de wa ma ke tuli ne ta do nga ngam sare cheni guru ke mi sore zabrele de ni le ga kata cheni guru ba na ndo ko fa ke bana wasla mu ale ka akla jumeza ay ko nga ay sa ay ke la fasa ay mo ko basana taro mina ak parce que bolo on maka al tawro kon ndaro market mo nasra market ko sangara frake ay sa ko nga ñu so sabale ko ale te fe min do ka to do sa ay mo e min no ko te da be min ñu ko la ñu ndo ko te to ko mo ya bole ko no andi chedre bon asa janja en ara te ka mo ay mo kam mo so ko bulo ngwa pe wa nyama ka na ni mo fe ko fa ka wo aba hawati chebre bamba de batama me che mo oya Sajja disa frake o be seli min ke machi sako ay e be lo be lahara abia wa anfaya nam muso demiseni fengo fe ni muso demiseni fengo fe banwaya kemesaro ni flabe chekle nu nam korole mi be shiona kemesaro akacha biwo Allah awna muso de masaka flana fu fam abada wala korole club bedro shwa andi chedre duya fe ani ngene duya ay mo frake ay mu masaka fam fi andi chedre wa min shar ina fasad suyuka sare ayalla ba hasirin iza asara hasiriya jugiyalen ba iti to muso fe amu bema cɛ muso wɛrɛ furu a ma diya ye a bɛ si dɔ fɛ o ma bɛn ma o kɔnɔmu filɛ nin ye o ma diya ye o den filɛ ka taa ma o diya ne ye cɛ min ka a dɔgɔmuso den ta ka segin a sen kan o ma bɛn ma ha juguya bonyana hasiriya juguyara f'a pasera ka don suyara ayi ma da i ka muso fɔlɔ cogo cogo kɔlɔsi n'i ye filanan ta dɔrɔn n'ala min dɛmɛ dɔrɔn anw fɛ a don suyara caman sigi bɛ ko caman da b'a suya yɛrɛ de ye juguya yɛrɛ hasiniya de dabali jugu dɔrɔn ŋaniya yɛrɛ de tiɲɛna dusukun tiɲɛna
bon e ka nin filɛ bani o ma se bon pour que fɛn min ka b'u ye i b'o dɔn k'a fɔ nɔgɔmuso filɛ denw filɛ a bolo dɔw yɛrɛ ma se k'o faamu fiyewu n'a ma den sɔrɔ sunkuruba bɛ den kɛ yan sunkuruba bɛ den kɛ o bɛ den kɛ aw ka sunkuruba in o na den kɛ ni den cɛyara o bɛ ka seere cogo min na kulonkɛ ko wa o bɛ ka seere ko min dɔn. Ami la salamanta mina nas fɛrɛ foyi t'i bolo ka kisi jɔn tɔɔrɔ ma fɛrɛ t'i bolo alimami naam sigi an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sɛtani tɔɔrɔ ma naam an y'an sinsin ni ala tɔgɔ ye ala min y'an da n'a b'an fa foyi t'e fɔ ala min ni su ko ka dugu jɛ gulu dogolen dangɛnɛyaba ala don lahara ale lahara man ɲi dɛ ko lahara ko yawma tubla sarari lahara ko yawmal hujunu do lahara man ɲi sa i ye min k'i kelen maa si ta kalama k'o de bina bila tele la bɛɛ ɲɛna an bɛɛ bina a lajɛ cɛ ni mun ye ka baara ye yan a ɲɛ b'a la sa dɛ parce que ala tɛ jɔn dun i y'o ma nin mijani a ko mijani turu buru lahara ma nɔgɔ ala k'an da nɔgɔya dɔ bɔra dugu dɔ la bi ka kilo 50 boli ka na ne ko dɔ di karamɔgɔ ko ne ka dugawu kɛ n ye lahara ko la ko n bɛ segin fɔlɔ n'i tilala dugawu la i b'o fɔ n bɛ segin n ko cɛ i ye kumaba fɔ an ka taa gɛrɛbugu yɔrɔ an ka taa nin fɔ ye lahara tɛ se ka kelen ni fila dɛ n ta jama dɔn an ko balimakɛ nana ko ka dugawu kɛ ko lahara ka gɛlɛn lahara ka gɛlɛn dɛ n ko cɛ e ye su ni wajulu cɛ bi kun ko lahara ka gɛlɛn i nana n ka wajulu walayi yɛlɛma n bolo dɛ wa lahara ka gɛlɛn dɛ ya rabbi ala k'an da nɔgɔya naam والصلاة والسلام على سيدنا نبي المصطفى صلى الله عليه وسلم نمر يا مسلم محمد وينغا نو على كربي صلى الله عليه وسلم كرمي كرمي كما كوي فويت محمد بلو سلام يا نمغدو او يا نامسكو كويا كوني فن مامي كي تسلامي وعمل كده وين لما كانوا في محمد الامين محمد من الدنيا باي nganda au kana mini masa ngame kra محمد ما كان متتي اما مو جنفا اما مو نمرا اما حاسي yake ama bezo ngoni yake محمد jogon wanti kurane ala kira mutu ko محمد bi jogo bauka n'anw ka karamɔgɔ mankutu karamɔgɔ bɛ forokiya ba la ami dɔ taara ni warimisɛnnin dɔ ye ne fɛ yen ko karamɔgɔ ale bɛ min ne bɔra ka na ni n ka kulisi fura la asura ye silamɛya kare furu ala ye asura kɛ silamɛya kare furu de a bɛna fɔ sisan i ka saga musonin jiginna ba musonin jiginna i yɛrɛ muso fɔlɔ jiginna i dɔgɔkɛ muso jiginna i ye moto kura sɔrɔ ka bɛn n'o ye a ka traite wari nana ka bɛn ni o ye yɔrɔ duman bonyana sɔrɔ wala silamɛya la asura de kɛra rond-point ye fɛnw ye ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ nin micro sigi cogo ye pied den kelen nka fɛn caman nana sɔrɔ a la bon o kelen o kelen n'i k'i bɛ baro k'o kan i bɛ su bɛɛ kɛ kuma la asura yunusa jɛgɛ kɛlen ka yunusa kɔnɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin sangare yunusa bɔra jɛgɛ kɔnɔ dibi 3 cɛmancɛ la ka bɛn su la ma o masala bɔli
su kelen t'o ɲɛ o kɔ tɛmɛnen kɔ yakuba ni yusufu balimaw y'a janfa k'a fili kɔlɔn kɔnɔ masakɛ dɔw y'a ta ka taa n'a ye yɔrɔ dɔw la ka taa bila kasow la ka taa nkalon da la yusufu yakuba kasira a den nɔfɛ fo k'a ɲɛ fiye o ɲɛ yɛlɛla ka bɛn ni yusufu yeli ye ka bɛn su dama n'i ko k'o ɲɛfɔ an bɛ siya an fa adama yɛrɛ dara ala fɛ ka bɛn bi ma n'i ko ka adama dancogo fɔ an bɛ siya o kɔfɛ ala kira ka hijira yɛrɛ daminɛna ka bɛn bi ma n'i y'o fɔ an sigilen bɛ siya o kɔfɛ masa sulemana ka bange o yera ka bɛn bi ma o yɔrɔ ma nɔgɔ dɛ sitana kɔnɔ ka gɛlɛn masa sulemana n'a bɛ don ɲɛgɛn na k'i kun jo dɔ bɛna don ɲɛgɛn la a bɛ bagi dɔ bɔ ka d'o ma a bagi a b'a ka ko la ilaha illallah a bɛ bagi di jɔ ma dɔrɔn ka don ɲɛgɛn na k'i kun n'a bɔra a b'a fɔ ko n ka bagi di yan sitana de ye masa sulemana ye o la k'a bɛna silamɛya ɲagami ka diinɛ fɛ kɛ ka se k'i yɛlɛma ka kɛ sulemana ɲɔgɔnna ye sulemana bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ bagitigi jɔn bɛ da la n'o ye jɔnmusonin ye jɔnkɛni jɔn bɛ ni bagi y'i da la a taara sulemana ta ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ pewu sitana min ma k'a min kan k'a dogo k'a tunu pewu hali masakɛ yɛrɛ t'a yɛrɛ yɔrɔ dɔn kasi na ji suya yɛrɛ kan sitana sisan o kɛra min kɛ ka sɔrɔ ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ ka na ni sulemana ka fani we ka na jɔn jɔlen sɔrɔ dɔrɔn ko n ka bagi di yan jɔn fana ye bagi don ka tila ka bagi tura a tɛgɛ la ka t'i sigi masakɛ sigiyɔrɔ la cɛ jarimɛden dangatɔ in ye tile 40 kɛ nkalon kan ye ala bɛ kira o sɛgɛ dɛ tile 40 masa sulemana tɛ fan si a sigi bɛ siège kan ye jɔn minɛ su la ye jinɛw minɛ su la ye a bɛ kuma a kɛ ta kɛ ɔhɔ nkalontigɛla ye a tor'o la ɔ ko foyi tɛ jɛnɛya la ko foyi tɛ suɲɛni na ni muso ni cɛ kɛlɛ n'u nana fɔ awɔ cɛ ye jo t'a la dɛ ni nin kɛ muso minɛ la dɛ hali n'o jo b'a la c'est à dire kuma kiri yɛrɛ de tɛ ka tigɛ ko nin mɔbili silamɛw de tora ka kuma fɔ sa ko masakɛ ka kuma ninnu e ma a ka kow jateminɛ sisan dɔw ko ko kɔrɔ hakili ɲaami dɛ mɔgɔw de ko sisan k'a kafiyara k'a bɔra diinɛ na k'a bɛ ka kuma ko silamɛ tɛ n yɛrɛ fɔ o la n'i kun bɛ bin ɲɔgɔn kɔrɔ i bɛ bana kuwa sɛtani ma ye dɛ sɛtani bɛ se ka na sigi a ka waajuli kɛ komi ali misali la n ka furukɛw b'a la kamaratigiw bɛ k'a fili mɛ ne yɛrɛ tɛ fili mɛ o don i b'a dɔn ni mun ye n'a ye tiɲɛ dɔ fɔ a bɛna kuma dɔw de kɔkari kuma minnu bɛ ne ka kuma dɔw yɛrɛ kɔkari e de kɔrɔba de bɛ se k'i sigi ko cɛ karamɔgɔ ka kuma ninnu bila mɔgɔw a ko su yɛrɛ kama ko ami donc sɛtani kɔrɔkɛ bɛɛ kojugu a bɛ nin kɛ dɔrɔn ka ne tunu pewu c'est à dire masakɛ de tɛ yɔrɔ si bilen jɔnw bɛ kan ka muruti jinɛw bɛ kan ka kɔrɔfɔ masa sulemana de nani bagi to tigɛ la parce que sitana de kɔnɔ bɔna sisan a fana ye bagi bɔ dɔrɔn ka taa fili bagi la ka yɛlɛ kabakolo la bon sulemana kɔni nana sisan bagi to bon o ko jɔnmuso ma ko bagi bɛ min e k'e ma bɔ ka bagi minɛ o waati la e ma di ne ma bilen koyi bon sulemana de bɛ ka kiriw ye sisan ko cɛ ni mun e k'o don k'e ma fɔ ka kɛ ne ne ma fɔ lajɛ kun cɛ b'a fɔ k'an ka nin kɛ donc o ɲɔgɔnna de nana caya kojugu parce que tile 40 cɛnin ye fɛn min kɛ a ye sɛgɛn o tuma o kɛra mun kɛ sulemana nana ala wele ko ala ka ko mun bɛ senna ala k'a wolo bɔtɔ an yɛrɛ t'a dɔn min kɛlen don koyi o kɔni bɛ ka kow kɛ k'ale y'o fɔ furu dɔw bɛ ka tiɲɛ k'ale kɔfɛ o tuma ale nana ala wele min kɛ
ala sɔrɔla k'a fɔ kuranɛ aya jɛlen na ko jinɛ kafiri de ye kafiri ko sɛtanɛ de ye kafiri mais ko Sulemana tɛ kafiri ka sɔrɔ ka fɛn ɲɛfɔ Sulemana ka bagi pour que mɔgɔw ka se ka da la sisan parce que Jibril bɛ jigin a kan n'a ye nin fɔ mɔgɔw ye dɛ tigɛ kɔbilo don mais pour que ka se ka bagi ye sa o tuma ala ye bagi yira a la ka bɛn su in na de ma a taara bada la a ye bagi de sɔrɔ jɛgɛ kɔnɔ yen ko fana yira mɔgɔw la mɔgɔw ka sɔrɔ ka da la sisan k'ale kun tɛ sɛtanɛ man bon ala min o kɛra ala min ɲɛna n'a ma kuma n'o de ye juguman sira ye o ɲɔgɔnna ɲuman sira fana bɛ yen Firawuna dagatɔ nabila Musa sera la ka bɛn bi ma Musa ye ko bɛɛ kɛ Firawuna la a ma se a dɛsɛra la bon Musa dɛsɛra Firawuna la e yɛrɛ de kuranɛ cɛ k'i sigi k'i miiri Musa ye ala ka kira ye ala ka nabi ɲuman kiraba 5 a b'o la Jibirila bɛ jigin a kan mais a dɛsɛra kafiri la ba a nana ka na ala ɲininka ko ala k'a kɛra di ala ko k'i dɛsɛ ko Firawuna ye kafiri ye mais a bɛ ɲumanya kɛ a bɛ hinɛ mɔgɔw la ni ala bɛ hinɛ b'a fɛ mɔgɔ tɛ se o la Musa Firawuna ye dugawuden ye ni ala bɛ dugawuden fɛ mɔgɔ tɛ se dugawuden la ala ba bonya Musa ni mɔgɔ bɛ ka se Firawuna la fɔ n ka daga wuli a la Firawuna tɛ se Musa sɔrɔla ka daga a daganen sisan a tun bɛna dumuni di a ba ma k'a susu dɔrɔn ka minɛn daminɛ ba ka dumuni bɔlen k'olu tɔmɔ k'a sɔrɔ a b'a fɔ a yɛrɛ ma ko an nana bukum ko ale yɛrɛ de ye ala ye san 40 ko ale ye ala ye nka o bɛɛ la a bɛna kɛnɛ gosi dugu la a ba ye a b'o min kɛ dɔrɔn don dɔ kuma tɛna ba cɛ dɔrɔn a ye tɛgɛ k'o ɲɛ ka waku nka yeli ba ka bɔgɔ mun y'a bila ba bɔgɔ la mun y'a bila danga na ba bɔgɔ la n bɛ segin kɔ Firawuna ka tɔrɔbudagaw ni sogongɛlɛw daga sunɔgɔlaw de nana fɔ a ye ko faama e de ye ala ye yan san 40 i ye ala ye den dɔ bɛna wolo i fɛ yan cɛ don o den bɛ kɛ sababu o bɛ ka fanga cɛ e ka ala ka fanga cɛ ala sɛbɛn tɛ Firawuna ko o yɔrɔ la ko mais ko a lajɛ ta ko den wolola k'a ma wolo fɔlɔ ko ka nɔgɔ dɔgɔtɔrɔso min b'an fɛ yan ko matɔrɔni tɛ muso jigiyɔrɔ ale de y'o jɔ jamana bɛɛ kɔnɔ ko muso bɛɛ ka taa jigi ye n'i jiginna so i ni den bɛɛ bɛ kantigɛ hali ni den ye muso n'i taara jigin ni den ye cɛ ye a bɛ minɛ k'a kantigɛ ne de ye ala ye ni cɛ don a bɛ kantigɛ ne de ye ala ye ni muso don ni den bɔra o don n'a ma bɔra a banna kɔnɔ de bɛ fara ka den bɔ an tɛ jigin kɔnɔ dɛ opération ninnu ale de fɛ a ye musow kɔnɔ fara ka maa 100,000 ni kɔ faga Musa kelen nɔfɛ ni ala ye den min bila ka na jɛgɛ min nana baji sigi kama bozo ni sumaworo ta ye jɛgɛ min nana baji sigi kama a ti minɛ dɔ de bɛ fili i bɛ jɛgɛw minɛ bɛɛ t'o sɔrɔ dunukɔrɔnin min n'a ye dugulafɛ kasi kama o ti fa n'a ye wara min nana kungo bɛ yaala kama donsow t'o ye sa ko bɛɛ kɛra Musa ko la ka dɛsɛ Musa ba siranna ka taa Musa bange kungo kɔnɔ ka ɲamafu bɔ i ka foro min na ka yiriw siri ka karton bila ka Musa bila la ka fili ji la ko ala y'i den garisɛgɛ a tɛ se ka mara n'i ye dara ne ye bɛna fɔ a k'a fa ala fana ye mun kɛ ka fɛngɛ kɛ ka o ta ka na fɔ Firawuna ka gendarme ni gardiw nana o balalen ko nin ye mun ye o nana ta ka filɛ ko den don ko cɛ don a ko o nana yɛrɛ Firawuna ko e ko k'a fa ko nin foyi tɛ ne faga bɔ yan ni cɛ in dɛ a fa a muso a ko ko ne cɛ nin dun sa e min bɛ furu la san 40 ko an ma den sɔrɔ an tɛ nin ka ni kelen ye e ma 100,000 ni kɔ min faga a bɛ sɔrɔ den b'u la sa mais muso in yɛrɛ di kun fɔra ne ma kun foyi t'a la Musa kisi kɔ fɔra ni muso wɛrɛ t'o ye fɔra ni o muso bɛ ka na si san 40 a bɛ ka denw ɲini mɔgɔw la mais ala bɛ muso in da ka bɔ yen ka wulu ni faliw bila yen fɔra ni wulu bɛ ka jɛ a ni fali bɛ se ɲɔgɔn ma a bɛ ka ɲɛ ko a muso yɔrɔ mais a muso t'o ye muso bɛ na ni a tilara o ka fɔɲɔgɔnya la muso bɛ na so kɔnɔ muso yɛrɛ di kun tɛ foyi ma kafiri ma ko muso in ka se ka kira Musa labalo dɔgɔtɔrɔ bon e k'i den ɲini mɔgɔ la mais falideni ninnu wuluni caman ye cɛ den
o ta farona ta ya era ni min ga shi mo do fallo mo do fallo wallahu a'lam ni ala te mashi ma ya ni ikola shi la arma de te fudo ce min ko ale ala sampina ni akurume garoka amuso tefiu wa ma do fiu muso da ne ga ala ni to sani ana ngandi ni san mo desoro mun den nane abuka so ko ko den na le fam abuka ga wuri ko duga ko asia to wulan wulle hakila men na sa asia do ko ni anga cheni fa ko parce que cheni ve ka na ne jawo ni aba wa duge ala so sa papa ai ma tamo va ko yi ale ma shifa me frone ma mun va abuka wa ko cheni no so rai kara ko ni tesa wala deni hina la sa ko de ko de dolo anana sanu da ka wada sanu da ka tasma da ko musa ko kelen daga dia de ma ngo frone re to ko musa din yere to dara frone to mali Allahu akbar frone re to re musa wala no me akosa ko ndo ma ko ni daga dia de kelen daga dia de tasma ni sanu na tasma ta o ko de me na sanu to ma fa هذا لا بيبي بانو فالي كمان الله وجه الله ما قوة كتولي صبرا كيف يسوع كتسمعها يعني كسمعها كنا يسمعها ينينا جبلا ميتا جنس الله أبلا كتاتنا أكاد جني بقول يشجع ودي بسنو أكاد توي أنا بلو صبرا مو جبلا نما جني بلو بتدرون إذا فهمنا كموسادو كشينا تسمعها كشينا أبلا تقول أسمع كلو بس نجيم ko tena ko tena dinu ne ay mo faali min sisa de on ya hake wulila la ka daga wulila ko ka ka ba bibili fa yeliga boyo ko shusteri afoya kana mo to na ka seri man mo to na daga bika ne ni voye mo famo de bika nga fando ndono famo bika nga fando mva fa to dugu bela o bela anga karamo bo famo no fe ni ko na kare I ka fama ti je ba wadi aga fama ti je ka frere fama ma o ma frona ale bina meru riji jila ka be shune no na Allahu akbar ni ko boroge shune ga shune borokadi shune bi be santa wa ni de mo santa iti sengisalo ndaka o ko fe gele do be shune kono nam amina kuma kunje la pati kula ha bibli ala kira moni ngame fuka ngo ko useni ndema ame useni mi mbangani kafia sangara o kira moni ore fakara Karbala ha bibli ada binyona Seni fanga da mate nam alu beti ma bi wolo vla jimno ko kele ku seke fugu ko no pre e demseno de di to aben juli ha bibli la fo ka soro ku fa kaya somo jolu ve nam seni bi ni ka mamunu ni tike ku to seni falila seni fala mana siru bu mulunjo هاي يمرو ولا أمام وزني نعم أي مغوي يمرو كده فقا أيودا أي دمني نوفه سمرة أكو جوني من أولا ممن يلي وزني ما كان دمبي كبو مغدوب jolu be hinene useni la nga ala jeli we ni mo be ko surna le min lahara ha bibli frake ni useni bi temeni adina tigi mo de ma temesro la ajigi tigale
a ko ma ko wa ne Useni ye mun kɛ sariya la ni n kan ka faga belebele fɔ ko dɔn Bahawaden ala k'an dɛmɛ ami ko k'a ma fɛn kɛ a ko wa ko kɔri aw bɛ ne dɔn u ko k'an bɛ dɔn tigitigi e tɔgɔ ye Useni alimami ale denkɛ ye Fatumatu Zahra o denkɛ ye belebele Fatumatu Zahra ale jinɛ yiri sun fiyere o muso o denkɛ de ye an bɛ dɔn belebele Useni ko a ko mɔgɔ si tɛ sɔrɔ aw la min bɛ ɲɛ ne ma ka ne to bi mɔgɔ ma sɔrɔ o yɔrɔ la dangatɔ dɔ nana o girinna ka na o tɔgɔ ye ko Sinani o bolila ka na dɔrɔn ka na ko mɔgɔ si man kan Useni faga n'ale tɛ ka na sigi Useni disi la a bɛ kan k'a bɔ alimami Useni Sinani y'a ɲɛ kɛ ka Useni ɲɛda lajɛ a ja tigɛra o yɔrɔ bɛɛ a bɔra disi kan a y'a kɔni bila a nana fɔ jamakulu ye ko cɛ ko ne kɔtɔ k'a fa dɛ ko ne y'a ɲɛda lajɛ dɔrɔn ne yɛrɛ de ye Alakira ɲɛda de y'a ɲɛda la fo ko bɛ siri na de a fɔ ni min tɛ se dɔ girinna hebamaden wolo u taara masɔrɔ ka na ni bamuru ye ka na sigi Useni disi kan Alakira mɔden disi o y'a sɔrɔ u ka dangatɔ dɔ ye kalabiye fili ka don Useni woro la a kalabiye in bɔtɔ Useni bɛ kasi a bɛ kulo bɔ a bɛ Ala wele kalabiye bɔra dɔrɔn joli serila ka bɔ i b'a fɔ i kelen ka worobinɛ alakɔ dayɛlɛ Useni girinna k'i bolongonnen da o wo da la bolongonnen fila sina ka kɛra dingɛ kɔnɔ o joli de ye Useni kirinkara k'a bin a dɛsɛlen bɛ joli la tuma min n'a ye dɛmɛ ɲini ka dɛsɛ dangatɔ dɔ nana ka n'i sigi a disi kan Useni ko ko nin tigi ye jurumuba ta dɛ dugukolo ni kabakolo tɛ se jurumi min kɔrɔ Ala ka nin e y'o ta bi dɛ k'i sigi kira mɔden disi la k'i b'a kunkolo tigɛ i jɛna ni jurumuba ye bi dɛ o y'a sɔrɔ jalamugu melekelen don a ɲɛda la Useni ko a ma fini b'i ɲɛda la n'i ɲɛda lajɛ dɛ cɛ ye fini bɔ a ɲɛda la dɔrɔn Useni y'i dalen to joli la ko bilahi ko Muhamadu ye Ala ka kira ye ala k'an dɛmɛ a ko ne mɔkɛ ye nin fɔ ye walawala o y'a sɔrɔ e yɛrɛ ma wolo yɛrɛ ko dɔ bɛna n faga Asura don Karbala ko a tigi ɲɛda ni lɛfali ɲɛda bɛɛ ka kan ko a ɲɛda tolilen don wa ɲɛ ye dɔrɔn e de don o yɔrɔ bɛɛ a ye bamuru kɛ ka Useni kunkolo tigɛ o kɛra min kɛ u sɔrɔla ka Useni kunkolo de don bɔbɔre la sisan u b'a kɔrɔta sanfɛ u bɛ tɛgɛrɛ fɔ u b'o dɔn o kɛra min kɛ dibi donna dugukolo fan bɛɛ ka sangani kɛ
o kɛra yelen nana bɔ kun o kɛra min kɛ u sɔrɔla ka na Useni ka fɛnw na sisan dɔ girinna ka Useni ka bagi bɔ a tɛgɛ la ko ne bɛ nin da dɔ girinna ka Useni ka bere a tɛgɛ curulen don bere la k'o minɛ ko ne bɛ nin bere in da dɔ girinna k'a ka npamuru fosi ko ne ye nin da dɔ tinna ka Useni ka kɛlɛkɛ gileki bɔ a kan na dɔrɔn k'o don a kan na ko ne bɛ nin da dɔ ye Useni ka kulusi bɔ a la o don a la k'ale bɛ nin da dɔ ye Useni ka kulusi jukɔrɔta bɔ ko ne fana bɛ nin da Alakira mɔden o y'a ka fɛn bɛɛ tila tila ta o kɛra min kɛ Useni balimakɛ min bɛ Makan yanni Madinɛ u sigilen tora ka du kɛnɛ na ka bɛ bilen ɲɔgɔn na ma kɔnɔni nana jinɛw taara warijɛtigi ka warijɛ minɛ a la a ma jinɛw ye k'a di kɔnɔ ma kɔnɔ nana Useni balimakɛ sɔrɔ Madinɛ u ka du kɔnɔ yen ka na Useni ka bagi d'a ma ko u ye Useni fa Ahlul Beyti bɛɛ tun ma taa Karibala Sherifi bɛɛ ma taa Karibala min tora Madinɛ ale ma taa ale Damasi a ko ale tɛ bɔ du in kɔnɔ minɛ Ala mago bɛ ko min na a b'a ko cogo o kɛra min kɛ n y'a sɔrɔ u ye denmisɛnnin fitininw fa Aliyu bunu Aliyu Hasanu bunu Hasanu Usenu ani Abbasiw Jafaru ala ani Sukenatu u ye cɛw fa ka denmisɛnnin bɛɛ fa ka to to den kelen ka kalabiyɛn don dɔw la Abdulayi ninnu na m'o surunya na su cɛyara ɲɔgɔn kan u sɔrɔla ka muso ninnu ka fani bɛɛ b'u la pewu Useni dɔgɔmuso ani Useni muso ani a balimakɛ Hasanu denmuso k'a bɛɛ ka fani b'u la pewu k'a m'a fɔ ka disa biriya k'aw bɛɛ bila u lankolon dugu kɔnɔ k'aw ta u nɔfɛ nin bɛɛ la dɔ bɛna jɔ anw ma gulɔ min ye o seli ye silamɛya bannen ni minnu ye nin minɛ anw m'u dɔn seli bɛ nugu faga o ye seli min kɛ fo k'i se tɛ se o kɛra mun ye olu kɔnɔ jinɛ ninnu nana jinɛ silamɛw nana ka na su ninnu gun ka su ninnu seli ka dingɛ sen ka su ninnu bɛɛ don dingɛ kelen kɔnɔ mɛ Useni kelennin ta k'o don a dama ka jinɛ nɛgɛ yɔrɔ kɔ ani jinɛ nɛgɛ baro k'olu turu ka kaburu lamini ka selijuru k'a la k'a sɔgɔ k'o kɔnɔ ka Useni taamasi bila Useni ta la ka den tɔ bɛɛ kɛ dingɛ kelen kɔnɔ k'o kɔnɔ a ma nɔgɔ kuwa c'est-à-dire n'an sera yan dɔrɔn an bɛ bana de mais ni mɔgɔ kelen mun ye nin kow kɛ hali bi olu kelenw de bi yan bon a kɛra minnu na fana hali bi olu bɔnnaw de bi yan donc bɔnna fila si na kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ko a tun bɛ wajuli yɔrɔ la su la dɔ bɛ ne dɔgɔya ye kana jigin a la minnu ye Useni faga olu tɛna se ka kɛ Useni dɛmɛbaa fɛ a ma nɔgɔ kuwa cɛ n bɛ kuma bila yan su na fayida ami
abe kɔlɔsi minɛ i bɛ don dibi la kana yeli minɛ i ka sɛfurula i siɲɛ 100 kala ka sɔli kira ka siɲɛ 100 sɔli min ka di i ye n'o banna i bɛ sigilen to k'a fɔ la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin a siɲɛ 100 dɔrɔn kɛ n'o banna dɔrɔn i sigilen i tɛ turu dugu la i tɛ seli la dɛ mais i tɛ turu a fɔ Alahu akbar i tɛ dalen dugu la a fɔ Ala se si tɛ ne ye ni e Ala tɛ jigi foyi tɛ ne la ni e Ala tɛ ani ka jɔnniw Ala sa ka gɛlɛn dɛ sa kilo ka gɛlɛn a su ka gɛlɛn ne na mɛ n den turu Ala ne karisa i ka jɔnkɛ jasilenni walima i ka jɔnmuso jasilenni ne ni n ka denbaya Ala ne ni n balimaw Ala ne ni n ka kalandenw Ala ɲinan sa jana i kan kisi n'i y'o fɔ i b'i teri wuli i bɛ tahiya kala n'o banna i bɛ salamu bila i kini ɲuman fɛ i b'i da ka sunɔgɔ sini dugu mana jɛ a lajɛ dɛ i se mana kɛ wari min ye a dɔgɔ fara a cɛya kan fandanya dɔ la nisɔndiya min bɛ se ka mɔgɔ kelen balo tuma dɔ la ka tile kelen kɛ balo cogo nɔgɔman na i se la walahi i sibila zamu don sa baro ni sa masi ba Ala bɛ dina bɛɛ cɛ amin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a b'a dusi siɲɛ 100 n'i tɛ seli muso hali n'i bɛ seli su sɔrɔ ka ɲi n'i m'o sɔrɔ n'i bɛ se ka maa yɛrɛ ɲini o k'a k'i ye du bɛɛ ka maa bila a la o k'a kɛ e yɛrɛ ye sabu i tɛ seli dugu mana jɛ ɲumanya min kan ka kɛ fantan ye i yɛrɛ k'o kɛ a ka ɲi an ka Ala wele wa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila sisan an ka Ala minɛ a gɛlɛyara an bolo dɛ ni siɲɛ tɛ mun bɛ na ni Ala tɛ koyi mais an kun y'an kunkolo gɛlɛya ka fan wɛrɛ de lajɛ fan wɛrɛ tɛ f'an ka na Ala de minɛ k'an juguw ye yarabi Ala k'an juguw ye jamana ka basigi samiyɛ k'a ja Ala ka tilema jana ka diɲɛ nɔgɔya an bolo Ala kɛra bonya kama maa ɲumanw kama sɔli ala rasul